bi Avril kalo kileta ani duriye samba flani muga ani kele aw munu ban file sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona ya fokata se mali kokona ma ambi aw be fu aka wakati utugala aw tun sigleme ka kunafoni me makono malikunafoni.net ali jabaranika ni o wati sili ayo bismillah. Amanga kunafoni damne ni femisa abi dogokun damana bobi kurantige ale konbi anga faba o konnala fogata se anga marabolo ulu konnama akelembe gele abaye mawbolo ni funteni wakati na ayirala ka fo kurantige yere abeke sufela de la maulafia kuma o wakati la ayirala ka fo fana tuguni funteni na kurantige bambali abe ka sabu ninga mawbolo fenka uluchi kerenkenena mamunu be no ni ube uga balo fenka ulu bla frigo kono na ulu lasa ulu koni fana bebe ka chen mamunu be no sa nulu fana ka cha benebe kurambara ulu ma nuka mashima fon beke ka kuran la bara ulu fana bebe ka cheni do uka bara ulu konnala ni keleme gele bay anga faba konnala fokata se anga marabolo ulu konnala ajira la ka fo kene atigila mauta fanfela la sa ko kurantige kon be gele anga makoroba uta fanfela la kata se uka kene ya ofana yorma Yanfoila alebe siga so o marala ni wakati na sa ayirala ka fo ko balofen ulu koni songo jigina ulu feno a songo jigine fana halsa dore be ka bo a songo la ka keni uka malo ferita isa o koni fana songo jigina malo boro mini alebe ti jo kilo bidurula o boro tumbe fere sefa wari wa nani ani kemerila ngani wakati na sa abeka fere sefa wari wa saba ani keme kononton o dila o songo jigine ko fesa ayirala ka fo ko farini malo kata se nyoma ani kaba nono fukata se tuluma ulu kon fana songo sebe koro jigina uka dugu o konnala ni songo locale ola o make kitakaw kon ga dugu tay ka sababu yake kitakaw feno ay fenfe fonna o kon fana be songo yelena kitakaw ka dugu o konnala ka kani o ye kitakaw fana be ka yira ka fo ko jigo geleya o fana be ulu ka ni funteni wakati na Bankasika ulu feno kurantike koni abe ulu ka dugu konnala kabini Avril kalo kileta ani fla kurantike yere sababu ye femisa o de ka fo ko mashima femini akanga kurandi uluma o koni mashima fe o chenido ansongo ka fana feno sani ansongo be anga jamana o koronya fanfe kurante ulu fana ka dugu o konnala ni bebe ka fo energie du Mali ale kontika kala do anyina ninga benini kuma nunu ye folo Sane alebe kuri o maralasa kuri alebe yoroso o laminina ayirala ka fo ko muso konoma bisaba ani fla ulu kontumbe ka laje u ka keneya so ulu konnala samba fla ni muga u konnala sa ngani muso bisaba ani fla la muso kele o de jigina dokotoroso o konnala ato bela jelen jigina u ka sokonona ulu dila muso kononton ulu kon lajera nga ayirala ka fo ko uye u ka muso nunu ninga ulu faranyonka Avril kalo kileta saba ninga sika foke sika fo mi yera sani ala yini femi o de ka yira an balakaw la ka fo ko mamunu be no nu ube ka jigin sokononaw la u ka adabla ka sababu yake absega dangari u ka bunara madiya la fokata se u ka denko o yere ma absega gele do u ka jigini ulu fanana u ka la yini o de ka fo muso ulu ka ta laptan so la ninga taka jigin Avril kalo kiletan saba samba flani muga ani kile anga faba o konnala no sa Sidi Ibrahim uldo sidati ni ale bonena anina kato akaso o dala sa aga janajaw kon be buldanu no shini juma abetake tomoktu o masunyala ni wati na sagasagalu kon be sena kaye mamun kira sabu ni ngani wala jugun ka ake o konnala sa kunu araba Avril kalo kiletan nani anga panguruji kenayoro la anga ba police la ka wi siganata ninga chero segere ale kumikata tomoktu ka uluka dugu o konnala u koni tega daka ninga tanay anga ba police la kaw ulu feno ni wakati na ubeka nyingali busamse ninga o gwala wala sa abseka do no asoro anobala walma anotala anga ministre sombeno ni ale nyashinembe anga jamana kokana ko masani ale Muhammad Aga Albashari ale koni tarata temenina anga tungange mununu lu sigilen kumbe Algeria ka jamana kono ama bi kononton ulu koni sigina kana anga jamana konnala akera na yaka tan kelen temeni ni sanga bisaba o wakati panguri nale wakati mina sa ayira la ka fo ma bi kononton ina ma bi wolonvla ulu koni tunye ma korobala mawye nga ma mwani fla ulu tunye demseni
denmisɛnnin fitininw ye u kɔni nana u yɛrɛ ka laɲini o kɔnɔna la ka sababu kɛ gɛlɛya min tun bɛ u kan Algérikaw ka jamana kɔnɔna la a gɛlɛya fanga bonyana kosɛbɛ o de la u y'a laɲini ni ka na u ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Nizerikaw olu kɔni dusukun kamikaminen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka lakɔliso min bɛ yen nɔ u ka faba kɔnɔna ni o ye ɲamɛ Avril kalo tile 13 tasuma de donna lakɔliso in o la denmisɛnninw ta fanfɛ fo ka taa se sanfɛta o fanfɛla la sa a yirala k'a fɔ lakɔliso in kɔni masunya bɛ u ka jagokɛlaw ta fanfɛla la a yɔrɔ la bolimafɛn belebelebaw olu de kɔni fana bɛ tɛmɛ a la tasuma donnen a la sa denmisɛn maa 20 bɔɲɔgɔn olu de kɔni bɔnɛna olu na ni wagati in na denmansaw fo ka taa se karamɔgɔ ma olu kɔni dusukun tɔɔrɔlen don u bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa nin ko in kɔni bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya min na. Faransikaw fɛ yen nɔ Chinois ka su kɔnɔ u kɔni bɛ ka u ka sɛbɛnfuraw ni ka olu sɛgɛsɛgɛ a yirala k'a fɔ ko su kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka sɛbɛnfura ɲɛnaman tɛ u bolo n'u ye maa min kɔni minɛ u b'a wajibiya o kan o ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ musow dɛmɛni ma Faransikaw ka jamana kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni waleya min bɛ ka taga su kɔnɔ olu sɛgɛrɛ ko waleya ɲuman tɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bɛ ni ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ka hakili jigin k'a fɔ an bɛ bi sunkalo ye tile 3nan o la halisa an k'an timinadiya ka sababuya kɛ funteni ale fanga ka bon kosɛbɛ ni maa min fana bɛ sun tigɛ i k'i hakili to i sun tigɛ cogo la n'i bɛ sun tigɛ i ka sun tigɛ ni ji kalaman ye kana sun tigɛ ni ji suma ye ka sababuya kɛ wagati b'a sɔrɔ furu ale kɔni kɔnɔna suma kalaman don n'i ye fɛn kalaman min o bɛ i dɛmɛ i ka sun tigɛ o kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.